An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen ye minnu b'an lagɛ Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma k'aw ladɔnniya ko ni y'aw donnen aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru n'o bɛ lase aw ma samedi o samedi ka ta 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma u bɛ na samedi o samedi ka ta 9h la ka taa bila 10h la an bɛ hakilina falen falen kɛ an bɛ baro kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra anw hakilina ye minnu ye u ka ɲi ka taa bange min na don nataw la an b'o hakilina di olu kan samedi o samedi bi dɔgɔkun kibaru le 4 octobre 2025 dɔgɔkun kibaruba minnu b'an bolo o dɔ ye ekɔli ta n'o kɛra 1er octobre mercredi Mali faaba ani fo ka taa se Mali région kɔnɔnaw ma o bɔlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ fana AES kɔnɔ Niger président ale ye visite kɛ Mali Burkina an da bɛna so olu de ma bi dɔgɔkun kibaru bakuruba la maa min b'an bolo n'an ka ɲi ka hakilina falen falen kɛ n'ale Umaru an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabi la je pense que Umaru Koyita don baasi tɛ baasi tɛ ya wele la an b'a fɔ Jani TV a ka internet mɔgɔw bɛɛ an b'a fɔ u ɲɛna ko ni sɔgɔma u ni ce u ka fidélité la tɛna n bɛna fɔ cogo min na bamanankan na an ye maraw yɛrɛ voilà donc u ni ce u ka lasagoli la a ka bɔlɔlɔ sanfɛ a n'a ka jasiraw bɛɛ sanfɛ alors an bɛna don kuma min na an bɛ dugawu kɛ an b'a fɔ an bɛna kuma minnu fɔ u ka kɛ kuma barikama ye donc u ka mɔgɔw nafa u ka jamana nafa donc n bɛ se k'o de fɔ dɔɔni. Baasi foyi t'a la an bɛ i fo toujours k'i waleɲuman dɔn weleli jaabi la sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na donc an y'a ye k'a fɔ kuma lasigi la an y'a fɔ mercredi n'o bɛnna 1er octobre 2025 ma an kɔni ye Mali école bɛɛ lajɛlen ka ta duguma école fo ka taa se second cycle ma je pense que lycée fana b'a la hali peut-être ni o y'a sɔrɔ 10e mɔgɔw généralement olu b'a to dɔɔni avant que olu ka na orientation ko ni fɛnw na mais an kɔni bɛ se k'a fɔ Mali la le 1er octobre rentrée kɛra ɲina rentrée an bɛ se k'a fɔ rentrée sous tension don rentrée min don an ye fɛn caman kumaw fɔra la mais bakuruba la ɲina rentrée kɛra contexte jumɛn na e yɛrɛ ka fɛn na anw kɔni ye caman mɛn mercredi mɔgɔ caman yɛrɛ kun hésité don école bɛ taa waati ta i y'a fɔ bakuruba la mot kelen na kumakan kelen na a kɛra gɛlɛya kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a kɛra n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kalo tile 30 a n'a tile 29 n'o ye septembre kalo ye olu kɔni kɛra wagatiw ye min ye syndicat ye syndicat minnu a bɛ fɛn min ma ko syndicat signataire du 15 octobre 2016 olu kɔni ni école partenaire ani gouvernement mɔgɔw parce que ministre kelen kun tɛ ministre des finances ka ciden kun bɛ yen ani ministre de l'éducation yɛrɛ ani partenaire wɛrɛ donc u sigira ka kuma parce que n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko syndicat ninnu kɔni tun bɛ ka grève de ko fɔ u tun bɛ ka grève de boloda an y'a ye Bamakɔ yɛrɛ ta o syndicat kelen Bamakɔ ta olu tun y'a fɔ ko le premier olu tun bɛ taa grève la donc o discussion ninnu u jumɛn la discussion kɛra tile 2 kɔnɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ tile fɔlɔ la u y'a kɛ ka daminɛ 15h ka taa fo sufɛla fan fɛ u ma bɛn ma sɔrɔ a la u ma compromis sɔrɔ tile 2nan na n'o tɛ bɛnna le 30 ma o don de la u sera ka bɛn a la mais u bɛnna a la cogo di parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ yɛrɛ k'a yirila yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya tun bɛ k'o la réunion in kun bilalen don 10h la de mais réunion bɔra a ma ka taa bila midi la donc olu bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔɔni tun bɛ k'o la parce que bɛn tun ma se ka kɛ don fɔlɔ la alors réunion fana daminɛlen ka ban u kumana ala y'a kɛ ko kɔni gɛlɛya kun ye min ye ninnu ko u ka wari minnu bɛ yen n'u ma sara parce que mɔgɔ caman bɛ yen par rapport à la situation d'enrôlement olu ka saraw ma se ka kɛ maintenant n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ état fana ka côté la olu fana tun bɛ fɛ cogoya bɛɛ la date min fɔra o date ka se ka respecter hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen fo ka bɛn ka k'a la walasa école bɛ se ka ta wagati la a fɔra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ cogo min na alors bɛɛ nana sɔrɔ cogo di u nana bɛn a la k'a fɔ état y'a yira o la k'a fɔ yanni nin kalo in tile 10 cɛ octobre kalo in tile 10 cɛ
sara fɛn fɛn bɛ yen n'a ma sara olu bɛna kɛ cogoya bɛɛ la walasa ka se k'o sara ninnu nɔra bila ninnu fana y'a yir'u la k'a fɔ ko n'u ma se k'u ka kumakanw dafa ayiwa n'u ma se k'u ka kumakanw dafa le 13 prochain donc olu fana b'a essayer ko bɛɛ la ka grève généralisée kɛ walasa ka se ka hali bi donc an bɛ se ka min fɔ en définitive hali bi min ye menace ye an bɛ se k'a fɔ min ye jatigɛli ye o kɔni o kumasilen don Mali école ko ma san daminɛ i da sera grève ko ma n'o ye les acteurs du 15 o kɔni grève an y'a ye k'a fɔ Mali Bamako fo ka se région caman ma annonce kɛra réseaux sociaux sanfɛ k'a fɔ ko maître dɔw ye grève ko fɔ mais n'i donna barokɛdaw fana na mɔgɔ caman b'a la k'a fɔ ko maître dɔw ka salaire bloqué len don cogo di est-ce que salaire bloqué ani les fonctions affaire des fonctionnaires non enregistrés olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la parce que mɔgɔw bɛ ka a bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ. Bon nin lielen don enrôlement ko de la parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ dɔw ma enrôler à peu près c'est la même chose parce que état bɛ dynamique min na bi ka se k'a dɔn réellement jɔn ye fonctionnaire ye jɔn tɛ fonctionnaire ye bon a bɛ se ka kɛ fili dɔw bɛ se ka k'a la parce que n'an ye RAB ko in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ yen hali n'a sɔrɔ caman yɛrɛ ta u yɛrɛ nɔ b'a la mais mɔgɔ caman bɛ yen fili kɛra olu ta la donc sigikafɔ kɛra ninnu dɔw de da la hali n'a sɔrɔ ni prévu dɔw kan ka se ka jira pour que dɔw ka se ka kɛ mais ce qui est sûr et certain a bɛɛ lielen don o enrôlement ko de la parce que c'est pas comme si mɔgɔ minnu don u ma deli ka enrôler dɔw ma deli ka enrôler mais c'est pas comme si u ma deli ka kɛ yɛrɛ de fana donc c'est relatif à la situation de 36 000 comme i y'a fɔ cogo min na maintenant u bɛ fɛ k'a ye k'a dɔn de jɔn de y'a ye jɔn de t'a ye et je suis sûr et certain que ni i ye enseignants ye u bɛ ka essayer ka nin n tɛna fɔ n ko kɛlɛ dɛ mais u bɛ ka nin dusumakasin yira c'est que en réalité u bɛ ka a preuve b'u bolo k'a fɔ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu filɛ nin ye fonctionnaire réguliers de ye et que u ka preuve b'u bolo et ce qui est sûr et certain ils ont été malins sur les deux côtés parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ fɔ kɔni kɛra ka bɛn a bɛ fɔ min ma ko compromis compromis kɔni tɛ kuma ye k'a fɔ ko kuma dafalen yɛrɛ don k'a fɔ ko c'est comme si négociation n bɛ dɔ ta n bɛ dɔ bila n bɛ jɛ dɔ kɔ i fana bɛ jɛ dɔ kɔ an bɛ bɛn ko dɔ la bɛɛ ka nafa kama donc o kɔni sera ka sɔrɔ année scolaire min ye o ye o daminɛna donc o année scolaire min yɛrɛ taara k'a di culture ma j'espère que an da bɛna se ka s'a ma basi foyi t'a la mais est ce que bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ se ka communiqué kɛra k'a jira k'a fɔ salaire minnu bloqué len don ou bien communiqué ma k'o la fɔlɔ bon communiqué min kɛra a kɛra syndicat fan fɛ ça date du 30 comme i y'a fɔ cogo min na syndicat de l'éducation voilà syndicat de l'éducation min ye les anciens signataires du 15 octobre 2016 alors n'olu ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye Ousmane Almudu Touré donc olu kɔni ye communiqué in kɛ mais n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ syndicat in kɔnɔ groupement in kɔnɔ syndicat 6 de b'a kɔnɔ minnu y'a signé minnu bolonɔ bila a fɛngɛ la olu de y'a ɲɛfɔ jɔn tun bɛ kɛnɛ kan a kɛra cogo di a kɛra wagati jumɛn na hali n'a y'a sɔrɔ kunnafoni dogolenba tun tɛ cogoya dɔ la an tun b'a kalama mais on suivait ça de près et que a taara kun cɛ cogo min na fana communiqué kɛra ka se k'a jira jamanadenw na o kɔni u bɛ niveau min na bi bi in na ko le 13 ni wari min ma sara u bɛ taa grève la basi foyi t'a la yan'an ka se le 13 ma an bɛ dugawu kɛ compromis fɛɛrɛ ka se ka kɛ a ka se ka réaliser ka bila concret la cogo min na donc an y'a ye k'a fɔ école ta in a kɛra a cérémonie officielle kɛra Dar es Salaam n'o ye commune 3 yɛrɛ ye acteur caman tun bɛ yen fo ka se UNICEF UNESCO olu ka représentant tun bɛ ministre yɛrɛ y'a ye ministre min yɛrɛ bilalen don Mali kɔnɔ kalanko ta fan fɛ ale fana tun bɛ mais communiqué minnu kɛra n'an y'olu sɔrɔ a yira la k'a fɔ ɲinan kalanta bilalen don culture ka babu kɔnɔ ka vecteur de cohésion sociale an bɛ se k'o faamu cogo di an kɔni y'a ye k'a fɔ ko 2025 yɛrɛ c'est l'année a décrété ko l'année de culture mais l'année de culture ale bɛ se ka concrétiser cogo jumɛn na kalanso ta fan fɛ programme changé de don wa ou bien jumɛnw de don alors déjà n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ je pense que c'est la continuité c'est la suite logique parce que san daminɛ na jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ye nin san in ta k'a di culture ma alors déjà n'i ye kow jateminɛ k'a lajɛ n'i ye kow kɛcogo minɛ k'a lajɛ n'i ye mɔgɔ sɔminen
manga balila kosɛbɛ ari n'a y'a sɔrɔ c'était pas forcément k'a fɔ k'a ka kɛ nin ye mais n'a kɛra nin ye je pense que c'est la suite logique et puis an b'a dɔn an bɛ san kɔnɔ fana san min kɔnɔ biennale bɛna kɛ alors c'est quelque chose qui est en réalité min bɛna kɛ sababu ye ka nin bɛɛ de coordonner ɲɔgɔn na k'u bɛɛ bila sira kelen kan k'u bɛɛ tugu-tugu ɲɔgɔn kɔ alors qu'est-ce que ça veut dire le patrimoine culturel comme thème facteur de la cohésion sociale et de l'unité nationale alors u y'a yira k'a fɔ ko min ye patrimoine culturel n'u y'an ka laadalakow ye olu kɔni n t'a dɔn n'i y'a fɔ ka ɲɛ olu kɔni ye fɛnw ye min kɔni kan ka se k'an kala ɲɔgɔn na wa ka se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na ka bɛn kɛ sabati wala ka se ka jamana yiriwa o kɔnɔna na alors o de la i b'a ye k'a fɔ ko tuma jumɛn de la cogoya jumɛn de la o bɛ se ka waleya parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ UNESCO fɛ yen yɔrɔ la an ka patrimoine culturel dɔw bɛ i n'a fɔ Tombouctou i n'a fɔ Djéné Mosquée de Djéné i n'a fɔ pays dɔgɔw na minnu classelen don alors olu ye fɛnw ye minnu y'an ta ye minnu jamanaden bɛ se ka a yɛrɛ yanga n'a ye k'a fɔ nin ye ne ta de ye i n'a fɔ fɛn wɛrɛw fana bɛ yen i n'a fɔ an ka sinankunya an'an ka solidarité an'an ka jatigiya ninnu ye fɛnw de ye maliyɛn bɛ se ka a yɛrɛ identifier fɛn minnu na a bɛ se k'a disi gosi ni fɛn minnu ye k'a yira k'a fɔ en réalité ni ne fɛn in tɛ hali n'a y'a sɔrɔ n'a bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɔra an de fɛ yen donc ninnu ye fɛnw de ye min bɛ se ka contribuer en réalité de cohésion sociale u bɛ ka min fɔ et puis parce que n'i ni mɔgɔ min ye ɲɔgɔn identifier o la hali n'aw tɛ Mali la n'a ye bamanankan fɔ n'a ye cousinage à plaisanterie ninnu fɛn ninnu kɛ a b'a dɔn k'a fɔ aw bɛɛ bɔra yɔrɔ kelen a bɛ kɛ sababu ye aw bɛ ɲɔgɔn minɛ o i yɛrɛ bɛ maliyɛn dɔn c'est-à-dire n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a yɔrɔ wɛrɛw la donc c'est des choses qui arrivent basi t'a la m'olu bɛ kɔ kan olu ka kuma ye ko généralement n'i bɛ kɔ kan ko ni dɔ balila ka an Mali la kan dɔ fɔ k'a bɛ kɛ a don i b'a fɔ i ye trésor dɔ de sɔrɔ parce que i b'i identifier immédiatement mais yan'an ka s'o ma généralement mɔgɔ caman ka critique ye min ye k'a yira k'a fɔ Mali la n t'a dɔn n'a changera n'a bɛ fɔ a ma wagati la ECM éducation civile et morale a bɛ kɛ sanfɛ école a bɛ kɛ lycée la a bɛ kɛ secondaire la a bɛ kɛ fondamental fana na k'a yira k'a fɔ a coefficient ka dɔgɔ temps min consacré don a la a ka dɔgɔ n'i ko k'i mago bɛ bi na i bɛ maliyɛn min ɲini i b'a fɔ i bɛ fasoden ɲuman min ɲini ko fo an ka ba don éducation civile et morale la ka renforcer ka durée fana bonya est ce que ɲina an ye fɛn jamana ye baara ta o kama u bɛ se ka waleya cogo min la ekɔlisow la surtout denmisɛnninw bɛ se ka wuli n'o ye cogo min la fo ka se kɔrɔbayali ma. Bon, n'i y'a jateminɛ hali ni leçon modèle min filɛ nin ye je pense que ça renvoie un peu à ça mais e bɛ ka min fɔ c'est dans la durée mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ a wagati ka dɔgɔ wagati min consacrelen don a la et puis encore a coefficient n'o y'a note fana ye i b'a fɔ comparé a tɔw la o fana ka dɔgɔ donc kuma dɔw la ekɔliden dɔw yɛrɛ b'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. C'est vrai n'i ye jateminɛw kɛ jamana ka baara kɛcogo la k'a lajɛ ministère de la jeunesse et des sports construction chargé de construction civique et de la chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne alors n'i ye o ta k'o lajɛ o bɛɛ bɛ don o baara kɔnɔ parce que o ye à peu près ministère tɔgɔ yɛlɛmana dɔɔnin je pense que ça rime un peu dans ce cadre o bɛɛ ye ka se ka olu dɔw de kɛ maintenant par rapport à l'ESM je suis sûr et certain que SM personnellement SM est fɛn dɔ de min kun ka di ne ye kosɛbɛ n b'a a leçon bɛɛ ta par cœur de façon globale et tout donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ c'est quelque chose min bɛ se ka jamanaden yɛrɛ to a b'a non seulement a b'a ka jamana dɔn mais ka jamana kanu don a la et je pense en réalité que i y'a fɔ cogo min na a remarque je pense que hali n'a ma taa ka bɔ yen parce que an tɛ kilasi duguma tan ninnu dɔn ten kosɛbɛ tuguni a kɔni fanga dɔgɔyara dɔɔnin donc je pense qu'ils doivent mettre un peu plus un accent sur ça pour que jamanadenw non seulement u kɔrɔbatɔya bɛ se ka fɛn c'est vrai qu'an y'a remarqué politiciw la fɛn dɔw bɛ ka kɛ hali mɔgɔw tatɔla fonction na fɛn dɔw bɛ ka kɛ pour que ka jamana kanu don mɔgɔ la mais je pense qu'il faut aller un peu plus bas pour que ka se ka denmisɛnninw bɛ se ka wuli n'a ye kow la u ka kɔrɔbaya n'a ye quoi. Basi t'a la an bɛ segin ma sɔɔni Lawale Saka Keyita i ni ce an ka weleli jaabi la i sera k'an rejoint ye sisan basi foyi tɛ yen basi tɛ ani an filɛbaga bɛɛ lajɛlen aw yɛrɛ ni ce an weleli la basi t'a la donc Lawale Saka an y'a jateminɛ k'a fɔ ɲinan ekɔli ta kɔni an b'a
an bɛ se k'a qualifier fɛn nanzarakan na i n'a ni sous tension an ye kuma camanw mɛn réseau sanfɛ yan'a tali cɛ mɔgɔ yɛrɛ tun b'a k'a bila filan na o bɔlen kɔfɛ an ye préavis de grève ye mais bakuruba la ɲinan école ta e bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ a la n'a fɔra k'e ka a ɲɛfɔ an lajɛbagaw ye. N ce ɲininkali la n'a fɔra ko an ka ɲinan kalanta ɲɛfɔ dakuru ɲɛ damadɔ la an bɛ se k'a fɔ ko jigisigiwalew bɛ yen déjà sabu n'i ko k'i bɛ lamɔɲɔgɔnmaya kɛ n'o ye comparaison ye ka taga salon ta la salon a bɔra dɔgɔ kɔrɔ mankan misɛnnin caman tun bɛ yen nɔ nka jamana marabagaw ka fɛn dɔ fɔ ka bɔ a da fɛ ne bolo o ye wale belebeleba ye min bɛ jamanadenw jigi sigi sabu salon tile kelen dɔrɔn de a bɔra dɔgɔ kɔrɔ o b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ye musaka caman don kalansarako ni dɔw ka voyage bɛɛ kun kɛra ka ban a kɛra fɛn camanba ye nka ɲinan marabagaw sera ka u kumakan labato ne bolo o ye fɛn dɔ ye hali n'a sɔrɔ mɔgɔ caman tɛ a jateminɛ o ye fɛn fota belebeleba dɔ ye filanan fana ye min ye ni o ye baarakɛlaw ka hakɛmakaraw ye o tɛ ban ni baara ma ban hakɛmakara tɛ ban u ko ninnu bɛ sen na mɛnna nka ɲinan fɛn min bɛ a la o fana kan ka fɔ walasa kow ka danfara dɔɔni marabagaw y'a laɲini k'a fɔ ko jamana ka baarakɛla walima jamana bɛ minnu sara direct la k'olu da ka dɔn o da dɔn ni sɛgɛsɛgɛliw ye a ye k'a fɔ ko mɔgɔ 36,000 ɲɔgɔn na ko olu ka sɛbɛnw jɛlenba tɛ ten min b'a jamana hakililatigɛ k'a fɔ k'a ka baarakɛlaw don o dun ko n'i ye o mɔgɔw fana yira i b'a ye k'a fɔ dɔw tun y'u ka sɛbɛnw bɛɛ jira ka ban min b'a latigɛ k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ jamana bolo nka a yira k'a fɔ ko olu bɛ mɔgɔ kofɔlen ninnu na o kɛra dusumakasa dɔɔni ye ka na baarakɛlaw yɔrɔ nka n bɛ a fɔ i ye tension ko fɔ nka mɔgɔw k'u farati kosɛbɛ hakɛmakaran wale ninnu caman bɛ yen nɔ a bɛ jamana ka laɲini ba caman fana bɛ ngaran dɔw la o kun ye mun ye an kana an profiter gɛlɛya minnu yera baara in kɔnɔ k'a kɛ i n'a fɔ baara min kɛra ko baara ɲuman yɛrɛ tɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ seere ne yɛrɛ ye seere ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ ka sara ta kabini 2016 ka sɔrɔ u tɛ ka baara kɛ jamana ye tuguni nka o fɛn min dɔ bɛ yen fo de tiɲɛ ka fɔ nka o misɛnmanin minnu bɔra a la mɔgɔw b'a fɛ fana ka processus in de saboter fo de fana tiɲɛ ka fɔ mais o basi tɛ donc olu fɛn fɛn bɛ a kɔrɔ olu ye tension misɛnninw ye minnu kan ka bila u minɛn kɔnɔ n'u bilara u minɛn kɔnɔ a b'a to an b'a ɲɛsin an ka réalité yɛrɛ ma ni baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ bɔra k'o fɔ sisan nɔ o ye kalan kan ka kɛ hakɛ jumɛn kɔnɔ o fana kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ jigisigiwale dɔw bɛ yen a ye jɛɲɔgɔn dɔw fɔ i n'a fɔ UNICEF minnu ye dɛmɛ kɛ mɔgɔw ka se ka kalan dɔ kɛ misali n'i ye Gundam mara ta mɔgɔ dɔw bɔra Moritani an ka ɲɛnɛmabɔlilaw la n'o ye déplacés ye ka na kalan daminɛ Gundam k'a sɔrɔ mɔgɔ dun bɛ ka bɔ ka caya fɛ nka n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka bɔ jamana kɔ kan fana ka na kalan kɛ o fana ye jigisigiwale dɔw ye nka o t'a yira k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ yen ko a bɛɛ ka fisa misali kalankɛdenw bɛ kalan kɛ karatabugu kɔnɔ halisa ne bolo Mali bɛ diɲɛ bɛ wagati min na sisan kan k'an gɛlɛya denmisɛnninw kan ka se ka fɛn basi tɛ an hakili bɛna o s'a yɔrɔ ma de la n bɛ se ka min fara kan n y'a fɔ n ka kuma la autorités ye ko bɛɛ kɛ pour que kalan in bɛ se ka sabati cogo min na parce que hali n'a sɔrɔ négociation avec les syndicats il a fallu que tile 2 de k'a la parce que tile fɔlɔw ma bɛn pewu pewu tension tun bɛ yen tile filanan na o ye ko bɛɛ kɛ le 29 et le 30 pour que u bɛ se ka compromis dɔ sɔrɔ cogo min na hali n'a y'a sɔrɔ tile 10 tile 13 ɲɔgɔn compromis de sɔrɔla je pense quand même que a y'a fɔ cogo min na u bɛ ko bɛɛ kɛ walasa ka mɔgɔ kana furugufurugu kana bɔ ko in na bɛɛ ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ et j'espère que ça va être comme ça jusqu'à la fin. An bɛ foli k'o la Lawale Saka an y'a ye k'a fɔ a yirala k'a fɔ cérémonie officielle la min kɛra Dar es Salaam minisiri yɛrɛ fɛ minisiri min sigilen don école ko kunna ale y'a yira k'a fɔ ko ɲinan école a bilalen don culture hukumu kɔnɔ en tant
e maa ye maa min jɔyɔrɔ bonyalen don culture ko la n'a fɔra ɲina ekɔli ko bɛ culture kɔnɔ bilala culture hukumu kɔnɔ e b'a faamu cogo jumɛn na walasa o ko in bɛ se ka kɛ ko basigilen ye mun ni mun de ka ɲi ka k'o la parce que wagati caman ekɔlidenw ani mansaw yɛrɛ b'a yira k'a fɔ programme min bɛ ka di bi na o adaptelen tɛ diɲɛ defu la. Hakilinaw furadama gɛlɛya tɛ hakilina ye gɛlɛya ye min ye anw bara yan o ye hakilinaw bɛ matérialiser cogo di ka kɛ jamanadenw nafalan ye o min fɔra o tɛ bali maa la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye a fɔ 2024 a ka laseli la k'a fɔ ko ɲinan san bɛ kɛ seko ni dɔnko san ye an y'a ye k'a fɔ ko kɛra ɲinan a ka ca la a bɛɛ bilayɔrɔ minɛn kɔnɔ ni kalanta fana bilayɔrɔ kɔnɔ a tɛ bali mɔgɔ la nka kuma ye min ye yali an bɛ to dɔn ni tɛgɛrɛfɔ de hukumu kɔnɔ halisa an ka seko ni dɔnko la wa kuma y'o de ye an bɛna mun de don denmisɛnninw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔ a ka to hakili la san 30 san 40 ɲinan ko k'a fɔ ko nin san in tun kɛra seko ni dɔnko san ye ka ɲɛsin kalan ma ne ye nin dɔn o de y'a to ne bɛ ka nin kɛ bi fo de ka kɛ an bɛ se ka sloganw fɔ ten nka sloganw kɔfɛ fo walew de ka na concrètement misali minisiri tun kan k'o wale dɔw de yira a ka kuma dɔ in na a ye hakilina dɔ fɔ misali an ka tabiyaw bɛ se ka don denmisɛnninw na cogo di u ka wuli n'a ye i ye ECM fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye sɛbɛn dɔ bila sen kan a bɛ san 3 san 4 ɲɔgɔn bɔ sisan nɔ o ye ko cogo di an ka tabiyaw bɛ se ka don kalan na ECM dɔrɔn tɛ o de la a yɔrɔnin bɛ mɔgɔw bɛɛ tila mɔgɔw la tuma dɔw la u y'a jateminɛ k'a fɔ ECM dɔrɔn tɛ se ka kɛ kalan ye min b'a to mɔgɔw ka jamana kanu ni jamana dɔn ka don mɔgɔw la kalan o kalan bɛ kɛ karamɔgɔw de b'a jateminɛ hali u bɛ misali minnu di u ka misaliw ta ni an ka tabiyaw ye hali n'u bɛ kuma ni denmisɛnninw ye u ka u hakili lata ni an ka kuma kɛcogo ni an ka diɲɛ faamuya cogo ye donc k'a fɔ ECM dɔrɔn tɛ u ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ matière fɛn fɛn bɛ yen nɔ karamɔgɔw ka se k'u jilaja ka u don denmisɛnninw na ka taa n'an ka tabiyaw ye olu bɛ dɔ kɛ nka ɲinan san ta ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye ne bolo an tun man kan tɛ ka taa ni san 3 kɔrɔ ninnu hakilinaw ye minisiri ka na nin fɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma dɔ bɛna don a la ni an m'o ye voilà n'an m'o ye an bɛna kuma fɛn fɛn fɔ a bɛ se ka kɛ jalaki ye walima ka tɛgɛrɛ fɔ dɔrɔn sabu an ka surun karisa la n'o tɛ ne bolo n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔ de proposera an ye mɔgɔ bɛ se ka kuma o kan kuma de fɔra nka walima kɛ mɔgɔ bɛ se ka sinsin min kan basi t'a la Umaru an da bɛna se question ma question min ye école fermeture ko dɔw ye an y'a ye k'a fɔ depuis 2012 n'ale bɛnna Mali ka n'ale année ye année min an ye gɛlɛya caman sɔrɔ sécurité ko ta fan fɛ ka taa Mali nord la fo ka taa se bibi in na an bɛ se ka hali centre fɔ a la an kɔni y'a ye k'a fɔ école caman fermé l'o la n'i dun ko école caman fermé an ka jamanaw kɔnɔ i ko ko ekɔliden caman olu ka hakɛ min ye kalan ye u privilen n'o la bibi in na ka ye an y'a yira k'a fɔ journal du Mali n'o ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan ale ye journal ye jamana ta tɛ mais a bɛ Mali kɔnɔ ale ye journal ye min ka jɛnyɔrɔ finnen don kunnafoni di la ale y'a yira k'a fɔ a ka publication min kɛra le 2 octobre ko école min fermelen don environ 2000 écoles n'i dun ko 2000 écoles o ye écoleden bayiriga caman ye e bolo jamana bɛ se ka mun de k'o la walasa halisa o jamanaden minnu fana ye maliyɛnw ye olu ka hakɛ n'o ye école n'o ye kalan ye o bɛ se ka sabati cogo jumɛn na. Question gɛlɛn parce que n'i ye o fɔ mun yɛrɛ nana n'o ye fɔlɔ n'o de ɲini ko dɔn alors min nana n'o ye o tɛ fɛn dogolen ye o ye insécurité de ye a y'a kuma fɔ mɔgɔw bɔra jamana wɛrɛw la ka na an yɛrɛ ka jamana la ka na fɛnw kɛ c'est vrai que depuis très longtemps autorités bɛ ka baara kɛ walasa mɔgɔ minnu non seulement école minnu fermé u ka se ka dayɛlɛ mais mɔgɔ minnu yɛrɛ fana nana ka bɔ yɔrɔ ninnu na u ka se ka déplacer u ka se ka segin u sigiyɔrɔ la alors n'i ye question posé k'a dɔn k'a fɔ ko mun de kan ka kɛ min kan ka kɛ sisan je pense que u bɛ yɔrɔ min na u
bɛ yɔrɔ min na u kan ka scolariser o yɔrɔ la sinon pour l'instant an bɛɛ b'a dɔn situation bɛ cogo min na situation t'u permettre k'a segin u ka yɔrɔw la parce que école minnu fermera o tɛ caman tɛ yan caman bɛ sɔrɔ jamana camancɛ yan fan a kɔrɔ yan fan de fɛ donc n'i y'o olu jateminɛ k'a lajɛ u mɔgɔw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na soit k'u mɔgɔw n'a sɔrɔ u b'u nɔ la yɔrɔ la yen ka se k'a essayer k'a lajɛ est ce que mun de bɛ se ka kɛ sur place pour que u ka se ka kalan et ensuite n'o tɛ se ka kɛ n'u bɛ se k'a la déplacer ka taa yɔrɔ min na u bɛ la déplacer u b'u associer o yɔrɔw la pour que u ka se ka kalan kɛ mais ce qui est sûr et certain n'i ko ka contexte yɛrɛ ta k'a lajɛ contexte sécuritaire t'u permettre k'a fɔ k'u b'a dayɛlɛ parce que an y'a ye mɔgɔ ninnu tun bɛ don jatigɛli kɛwale terroriste ninnu tun bɛ don fɛngɛw kɔnɔ u tun bɛ don école kɔnɔ en réalité ka mɔgɔw ka juguya kɛ mɔgɔw la ka mɔgɔw faga ka fɛnw kɛ et tout donc je pense que o de bɛ se ka kɛ politique ye min bɛ se ka bila en place à mon avis pour que mɔgɔw bɛ se ka bénéficier kalan na cogo min na sinon contexte sécuritaire t'u permettre en réalité ka école ninnu dayɛlɛ ten cogo la parce que an yɛrɛ ɲɛ b'a la tajiko yɛrɛ ta sira fɛ taji yɛrɛ tɛ ka se ka don kosɛbɛ mais je suis sûr et certain que o ye ko min ye o tɛ mɛn kosɛbɛ quoi. Basi t'a la mais an bɛ segin kɛ ka t'o sira la Chaka an bɛ question kelen poser kunna la situation des écoles fermées bi bi in na école caman kɔni datugulen don ka sababu kɛ jatigɛ walew ye datuguli yɛrɛ kɔfɛ tɛ dɔw yɛrɛ forcera ka système wɛrɛ ka école wɛrɛ ta i b'a fɔ ka école changer carrément u bɛ kalan min kɛ ka kɔrɔ o tɛ kɛ bilen kalan kuraw bɛ kɛ bi bi in na jamana bɛ se ka mun de kɛ walasa o jamanaden minnu n'olu fana ye maliyɛnw ye olu fana bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo min na walasa don nataw la o kana na kɛ situation min da man di jamana na a da man di jamana kɔnɔdenw na. Ni ɲininkali in jaabi a ma nɔgɔn ten n ko k'a ma nɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali marabagaw ye états généraux kɛ kalanko kan ka kalanko sigi ka fɛsɛfɛsɛ degun ni fɛn bɛɛ b'a la ka o bɛɛ dɔn hali ni ma fili karamɔgɔw ka baarabilako ninnu hakɛ makara n'olu bɛɛ hakɛw tun b'a la o yɛrɛ de hakɛ kɔnɔ fana an ye ECM ko minnu fɔ olu bɛɛ nana don a kɔnɔ nka foyi tɛ lakanako ɲɛnabɔ ni lakana tɛ foyi tɛ wariko ɲɛnabɔ ni wariko tɛ kalanko sirilen bɛ lakana ni musaka de la fo jamana ka bɔ kuma kɔfɛ ka na ni bɛrɛbɛrɛli fɛrɛ ye n'o ye politiki ye ka na ni politiki jɔlen ye min b'a bolo situation de crise kana latɛmɛni kan kabini an ka den yɛrɛ la n'o y'an ka indépendance wagati yɛlɛma fitinin min donna kalan na ka na an bɛ ka taa n'o hakilina kelenw de k'a sɔrɔ an dun ka situation si tɛ kelen sɔrɔko la Mali tɛ o Mali ye tugun lakanako la Mali tɛ o Mali ye hali adamadenya faamuya la maliyɛn falenna fo an k'a jateminɛ k'a fɔ musaka jumɛn de bɛ se ka bila kalanko kama walasa an ka se ka mɔgɔ minnu bɛ kalanbaliya kɔnɔ olu ka se ka na gɛlɛya juguba min bɛ yen ni mɔgɔw tɛ k'a faamu mɔgɔw bɛ yen kabini Ala k'u dan u ma taa lakɔli la a sugu sugu fara ɲɔgɔn kan o dun ye kojuguba de ye an k'a daminɛ 2012 ka na sisan na ka ca dɛ c'est comme mɔgɔ dɔw kaban dɔw bɛna balikuya kaban yɛrɛ u tɛ kalan dɔnni sira fɛ u tɛ fosi don a la jamana dun ka fanba ye mun ye éducation ye jamana ka instrument de min b'a to a bɛ jamana kɔnɔdenw kolo k'u k'a ta ye i bɛ taa sɔrɔ jamana o jamana ni a jamana kɔnɔdenw kololen don i bɛ taa sɔrɔ u ka kalan système de fana kolo ka girin ka se yɔrɔ dɔ la o misali ye Chine ninnu ye o misali ye Corée ni Japon ninnu ye hali Faransi min ni kanabila dama tɛmɛlen ka ca tuma dɔ la n'o ye liberté i b'a ye k'a fɔ u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa u ka kalansira de ka mɔgɔw kun gosi ni anw ye ninnu bɛɛ t'u yɛrɛ ma tan a bɛna kɛ cogo di ne fɛ ni volonté ɲɛnama bɛ jamana la o ye ka budget spécial dɔ de voter kalanko kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ ni lakanabaliya ɲɔɲanen bɛ yɔrɔ minnu na i bɛ se k'a ye k'a fɔ yɔrɔ jumɛn bɛ yen bi lycée kura jɔra yɔrɔ jumɛn na même école fondamentale kura jɔra yɔrɔ jumɛn na
à part kɔsa in na salon jamana ɲɛmɔgɔ a ka fo la a y'a lajɛ duguba dɔw la ka yɔrɔ dɔw jɔ nka a ma kɛ ni hakilina ye k'a fɔ ko an ka denmisɛnnin minnu kɔlila dɔɔni na olu ka se ka récupérer n'a ma ɲɛ ko ma se ka kɛ jamana kan ka fɛɛrɛ dɔ bila sen kan cogoya bɛɛ la alphabétisation ka kɛ hali ni formation accélérée de bɛ kɛ programme spécial mɔgɔ ninnu kan ka u ta walasa u ka se ka fɛn dɔ dɔn n'o tɛ n'an tora tantɔ gɛlɛyaba de don ninnu bɛɛ de bɛ se ka kɛ doni ye jamana ma sini an ma fɔ ko ni mɔgɔ ma faransi ka kalan k'i tɛ kɛ fɛn ye an ma fɔ ko ni mɔgɔ ma taa lakɔli la k'i tɛ kɛ fɛn nka bɛɛ kan ka hakili dayɛlɛ i bɛ diɲɛ min dɔn k'i sen da yɔrɔ n'i da dɔnko n'i tigɛ dɔnko dɔn ni mɔgɔ m'o dɔn i ni daba ka surun an dun jama ka ca mɔgɔko b'an na an ka mɔgɔko de gɛlɛyaba ye an bɛ ka kalan min kɛ a tɛ k'a to an ka bɔ an yɛrɛ la ni kalan yɛrɛ tɛ ka to an ka bɔ an yɛrɛ la mɔgɔ fitinin min bɛ sɔrɔ kalan kɔnɔ n'o bɛ k'a to jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ bi ni o fana tɛ sɔrɔ dun a bɛna kɛ baara ye don nataw la baasi t'a la Umaru kuma b'i bolo ka fara nin kan a y'a fɔ cogo min na surtout n bɛ se ka min fara a kan o ye a ye politique min fɔ n bɛ se ka politique jumɛn de sɔrɔ moi j'avais parlé de ne kun ye min fɔ ne kun ye i n'a fɔ ko fɛɛrɛ ɲini k'u kalan sur place ou bien k'u la déplacer maintenant a kɛra cogo o cogo a kɛra cogo o cogo a y'a fɔ cogo min na o de don mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ se ka programme spécial dɔ k'u kama walasa u ka se ka fana ka se ka kalan kɛ ka se ka tugu jama ko cogo min. Baasi t'a la question min b'an bolo toujours école ko kunna kan an y'a ye k'a fɔ wagati caman an kɔni b'a ye k'a fɔ DEF surtout DEF la ɲina fo ka taa se san tɛmɛlen damadamanin kan an y'a ye k'a fɔ DEF la n'a fɔra première nationale bɛɛ bolo bɛɛ jigi dalen don Prytanée militaire kan n'i dun ye Prytanée militaire jateminɛ k'ale comparer école tɔw la i bɛ fɛn kelen min ye fɔlɔ-fɔlɔ o ye discipline ye e bolo lawale sariya kan e bolo fɛn jumɛn de kan ka kɛ Prytanée mɔgɔw ka cadre cogo min na walasa maliyɛn fɛn bɛ ka école sɔrɔ olu bɛ se ka cadre ten niveau ani olu bɛ se ka compéter sur le plan international. ŋaniya ɲumanya ani musaka sabu a fɔli man bon an ma ten nka mɔgɔ minnu bɛ ka mara kɛ olu denw de bɛ yɔrɔ ninnu na u b'a fɛ den ninnu ka kɛ min ye fɛɛrɛ bɛɛ bɛ tigɛ u ka don o da fɛ a mana kɛ cogo cogo a laban ye u kana jamana de mara a mana kɛ cogo cogo a kun ye u ka jamana de servi a bɛ se k'a fɔ ko o hakilina b'a kɔfɛ nka musaka min bɛ taa ninnu ka kalan na n'i ye a musaka tila hali tilayɔrɔ 10 ka o don anw ka kalan dɔ ninnu da fɛ an ka jaabi bɛ falen a misali surun ye mun ye mɛtiriw bɛ condition na u ka grève ka dɔgɔ an n'a sɔrɔ gouvernement ka mɛtiriw de bɛ u ka grève ka dɔgɔ dɔgɔtɔrɔso bɛ kalanso ninnu na ye waliden hali ni i kunkolo ye dimi hali ni ɲɛnamina dɔrɔn i bɛ cɛ a bɛ taa ɲɛɲini ko mun b'i la kalanden u bɛ kalan kɛ su fɛ ka fɛn bɛɛ u bɛ kalan kɛ tile fɛ su fɛ sɔrɔsiw de bɛ relais ta a bɛ répétition kɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ ani fana a bɛ bila u kunna de k'a fɔ jamana in jigi bɛ aw de kan ni aw ma min kɛ jamana in tɛ se ka a jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan u bɛ kalan ni o hakilinaw de ne bolo marabagaw kan k'a jateminɛ k'a fɔ a tɛ taa musaka kɔ nka an bɛ se ka mun kɛ dɔ ka bɔ grève banbali la an bɛ se ka mun kɛ denmisɛnninw ka kalan kana dan dɔrɔn n ka bɔ duguma kalanso la ka taa sanfɛ kalanso la ou bien chaque fois dɔ ka ta ka fara walasa ka kota dafa effectivement donc o gɛlɛyaba bɛ yen misali lycée public bɛ yan mɛtiri minnu bɛ a ko kunna u b'an dɔn gouvernement ka école mɛtiri dɔw bɛ bamakɔ yan u bɛ heure min kalan semaine kɔnɔ gouvernement ka yɔrɔw la a tɛ tɛmɛ heure 6 kan o heure 6 fana la n'i ma kunnaja u bɛ tila ka heure 3 bila o la u bɛ taa tɔ kɛ lycée privé la jamana tɛ contrôle fosi kɛ au même moment a tɛ sile ko kɛ Prytanée militaire la hali kana retard la i b'i yɛrɛ ɲɛfɔ donc écoledenw bɛ koron cogo min mɛtiriw fana b'o pression kelen kɔnɔ mɛtiriw yɛrɛ bɛ évaluer Prytanée militaire la mais mun b'an bara yan bi an ka école publique lajɛ
yɛrɛmabila dan au moins minnu bɛ primaire fana la olu fana ka fo sabu bɔda caman t'olu bolo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya lycée mɔgɔw hali n'a sɔrɔ a kuma bɛ digi lakɔli mɛtiriw la bi Bamakɔ lycée mɛtiriw u ka situation kan ka sɛbɛkɔrɔ jateminɛ marabagaw fɛ mais n'i y'o fɔ o fana b'a fɔ ko denmisɛnnin ninnu kolo man di dɛ denmisɛnninw kolo tɛ mɛtiriw kan ka min kɛ u k'o kɛ mɛtiriw ka a bɛ fɔ fɛn dɔ de ma ko conscience professionnelle jamana de bɛ e sara e bɛ bɔ i ka denbaya de la don o don ka na k'i na i bɛna fɛn dɔ kɛ e ka denbaya bɛ balo fɛn dɔ de la o fana kɔfɛ i kan k'i miiri a mana mɛtiriya dɔrɔn tɛ i bɛ miiri de ne bɛna wari min don n ka denbaya la ne bɛ n den furakɛ min na n bɛ n den nata lakɔli la min na n bɛ dumuni min dun est-ce que ni a ka kan hɔrɔnya ni danbe la ou bien ne bɛ ka min kɛ waliden na est-ce que n bɛ ko min kɛ n fana t'a la ni bɛɛ y'i miiri o ma tuma ni kelen o tɛ diinɛko yɛrɛ ye k'i miiri o ma tuma ni kelen dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ fɛn ni fitinin dɔ bɛ yen a bɛ bɔ yen fo mɛtiriw yɛrɛ de ka suite u ka responsabilité la a ka yira mɛtiriw fana la k'a fɔ tiɲɛ don an ma se k'aw bila ka hakɛ bɛɛ kɔnɔ mais aw fana ni ko dɔ kɛli man kan taa an ka lycée privé publicw la bi lycée publicw la n'i taara kumasuli dan don mɛtiri dɔw bɛ se ka semaine kɔnɔ nako kelen au même moment lycée dɔ bɛ ka datugu parce que maître tɛ gouvernement ni lycée ninnu bɛɛ proviseur n'u censeur u b'a kalama basi mais mɔgɔ tɛ kuma basi t'a la falen kan ka k'o la Umaru bi bi in na Saka ka fɛn recommandation Saka ka hakilina kɔfɛ e bolo jumɛn de bɛ se ka kɛ walasa ka Prytanée militaire ka généraliser Mali fan bɛɛ lajɛlen na Déjà, au niveau des syndicats, Arna ye tile fila in na syndicat saba dɔ farala ɲɔgɔn kan ka fɛn kar créer min ye fɛn fɛn ye enseignement enseignant ye k'a bɛ syndicat ninnu kɔnɔ ani fɛn fɛn bɛ ɲinini kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko chercheur u bɛ fɛ a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka taa ni sira kelen ye alors au niveau là u kan k'u organiser fɔlɔ enseignants kan k'u organiser fɔlɔ dans un premier temps et dans un second temps a fɔ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko n ka baara de ye conscience professionnelle walasa ka se ka année scolaire ɲɛnama di denmisɛnninw ma kumaba yɛrɛ ye min ye jamana kan k'a dɔn a y'a da maga la kosɛbɛ k'a fɔ ko walasa mɔgɔ ka se ka baara ɲuman di i bɛ bila o minimum condition minimum de kɔnɔ ka se ka ninnu fana souligner dɔɔni école privée ni publique ninnu fana bon en quelque sorte olu souligner dɔɔni parce que en réalité olu b'u fana permettre ka résultat kɛ bon n'o fana bɔra a la école classe fana kɔnɔna na il faut k'u k'a jateminɛ ne ye classe dɔ ye Kalaban a bɛ 117 élèves de la ne bɛ min de kun don bon n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ classe kelen kɔnɔ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 17 alors que standard ye 25-35 voilà. Donc n'i y'olu dɔw jateminɛ k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko o yɛrɛ tɛ mɔgɔ yɛrɛ permettre yɛrɛ parce que an ka yɔrɔ la chaleur ni fɛnw bɛ yen par exemple sisan mars avril ninnu na mɔgɔ kasa de bɛ bɔ o la yɛrɛ donc o yɛrɛ o condition yɛrɛ min bɛ mɔgɔ permettre ka se ka kalan kɛ tout donc c'est des trucs qu'il faut revoir et tout et puis a y'a fɔ politique min fana bɛ yen ni kalan bɛ kɛ olu kan c'est des trucs en réalité olu kan ka bayɛlɛma ka kɛ an ka réalité ye parce que mɔgɔ yɛrɛ adamaden kɛra cogo o cogo kumakan bɛ cogo min na i n'a fɔ a bɛ fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka taa bamanan dugu la ka taa angilɛ fɔ yɔrɔ la ou bien ka t'i jɔ ka fɛn dɔw kɛ i bɛ fɛn min fɔ peut-être mɔgɔw b'i lajɛ mais u t'a mɛn c'est la même chose il faut k'an ka kalan ka adapter an ka ko kɛtaw yɛrɛ la an ye min ye yɛrɛ et c'est vrai que an bɛ se ka essayer ka politique dɔw sɔrɔ min bɛ se ka fɛn dɔw kɛ et ça aussi c'est quelque chose a tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen ka se ka fɔ k'an b'a jaabi sɔrɔ mais il faut réellement aller vers ça ka se ka fɛn dɔw kɛ min bɛ se k'a to non seulement an b'an yɛrɛ ye kalan kɔnɔ mais aussi condition minnu fana bɛ yen olu bɛ se ka an permettre ka se ka résultat sɔrɔ. basi t'a la an bɛ dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛn la sani ka to i ka bɔ yen an b'a dɔn wagati bɛ ka taa nka n ye kɔlɔsili ka kan n ye jateminɛli ka kan hali i ye n wele ko n bɛ na sabu a kuru tun bɛ n kɔnɔ ko fɔ n ka a yɔrɔ fɔ misali kalanta in setɔ ne ye kalanso min kɛ a bɛ kalanso 12 ɲɔgɔn bɔ k'a ta u la dɔrɔn k'a lajɛ kalansow bɛ cogo jumɛn kalansaraw bɛ cogo jumɛn par rapport état ka fɛ
an bɛ Niger jamana fɔ an t'a dɔn n'u sera ka baara bɛɛ kɛ nka Niger ye jamana ye décret ta k'a fɔ kalansara i mana kɛ privé ye cogo o cogo kalansara denmisɛnnin kelen ka kalansara kana tɛmɛ nin kan san kɔnɔ. mana kɛ privé to mana kɛ privé cogo cogo Mali la maternelle k'a daminɛ minnu yɛrɛ ma kalan daminɛ fɔlɔ dɛ n'i ye minnu yaala tan ni kɔ ɲɔgɔn i b'a dɔn dɔw a b'a daminɛ san kɔnɔ 10,000 ka taa 150,000 ani 50,000 la ne ye min lajɛ dɛ école bɛ Mali kɔnɔ 150,000 ani 50,000 jardin san kelen kɔnɔ k'a sɔrɔ jardin dɔw bɛ yen nɔ fana dɔw ka kalo sara 400 kalo la i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka kalo sara bɛ taa fɔ 20,000 presque fo jamana ka nin fɛn ninnu dɔw de jateminɛ mɔgɔw ka hali sugu ɲɛnama jamana bɛ sɔn k'o sigi sumaw na mɔgɔw ka bɔ ten ka kalansow dayɛlɛ ka fɛnw kɛ ten ka prix sigi ten ka prix sigi waaye ne de n ka école maître dɔw bɛ bɔ Canada dɔw bɛ bɔ Togo dɔw bɛ bɔ yan ka na parce que clim bɛ yan nɔ parce que u bɛ nin ka ɲi fɛnw dɔrɔn n bɛ nin prix sigi o de ka di ye a tuma sera jamana ka responsabilité ta fɛn sugu bɛɛ kana kɛ kalansow kɔnɔ tant que jamana ma sɔnni sigi o kan mɔgɔ min bɛ public la u ka dɔgɔ ni minnu bɛ privé la ye jamana ye changement kɛ cogo cogo min ka ca n'o primera min ka dɔgɔ kan jamana ka kɛlɛ bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye fɔ privéw ka bila u jɔyɔrɔ de la o de tun bɛ n fɛ k'a fɔ basi t'a la donc temps ma k'an ta an tɛgɛ ma mais o de b'a an bɛ se ka min kɛ o wele de o ye hakilina falen de ye walasa falen bɛ se ka don ko la cogo min na Umaru an bɛ don an ka thème filanan kɔnɔ n'o ye visite d'amitié Niger président n'o ye général Tchani ye ale kɔni ye wulili kɛ ka se Mali Burkina ale ye visite kɛ 30 ka se 1er ma visite kɛra Burkina Mali la fɔlɔ a bɔlen Mali la a taara Burkina ani an ka président yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye fo ka se communiqué kɛra rencontre de presse kɛra ni rencontre de presse la mun de bɔra a kɔnɔ bakuruba la. Alors n'i y'a a ka nalen yɛrɛ jateminɛ fɔlɔ i b'a bila minɛ mun kɔnɔ o ye an bɛ se k'a fɔ min ma k'a fɔ ko visite de reconnaissance dans un premier temps de solidarité et de coopération o kɔrɔ ye mun ye sisan k'a fɔ ko a ka nali Mali la o ye cogoya dɔ la ka na waliɲuman dɔn kɛ ensuite tuguni ka bonya min bɛ ani Mali cɛ ani baarakɛɲɔgɔnya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka na o hukumu kɔnɔ ani fɛn fɛn ye militaire ko kuma sécurité o bɛɛ de bɔra a ka nali hukumu kɔnɔ donc n'i y'a ye a nalen Asimi o kɔni y'a kunbɛn aéroport la o kɔfɛ u taara Kuluba u selen Kuluba ani Asimi ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ mais Asimi ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u sɔrɔla ka Mali délégation min bɛ yen n'u tun bɛ Asimi ka fan fɛ ani ale yɛrɛ ni mɔgɔ minnu nana o sɔrɔla ka dayɛlɛ tɔw ye pour que olu tɔw bɛ se ka dɔn cogo min na ka se ka kuma u nakun kan alors n'i y'a jateminɛ ka lajɛ ka kumaw kɔnɔ a ye kuma ta a ye fɛn caman fɔ a y'a yira k'a fɔ ko ale nalen Mali la ale nana Mali la ka na fɛn caman kama a dɔw ye n'a fɔ cogo min na ka na Mali waliɲuman dɔn parce que depuis wagati min na an hakili b'a la CEDEAO y'a décision ta k'a fɔ k'a bɛna taa Niger kama k'a fɔ k'a bɛ taa militairement ka taa Niger kɛlɛ an y'a ye k'a fɔ ko Mali ni Burkina de y'u sɛmɛ Niger la walasa o kana se ka kɛ ko ale nakun dɔw ye ka na o bonyamasigi kɛ Mali ye bon o kɔfɛ a ka kumaw kɔnɔna na i b'a ye mɔgɔw y'u tɛgɛ ta ka min n bɛ se k'a fɔ u y'u min ta n'u sɔnni ye o ye a ye force ko kuma min fɔ parce que n'i y'a jateminɛ force unifiée de l'AES donc o force in a fɔ ko fɔlɔ tɛ nin ye an hakili b'a la k'a fɔ ko janvier kalo la le 21 janvier précisément 2025 alors i b'a jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko burkinabéw ka fɛngɛ min bɛ yen minisiri min bɛ yen nigérien ka minisiri min bɛ yen n'o ye Salifu Modi ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin force in kan ka sigi ale yɛrɛ y'a annoncé pour la première fois maintenant a force in i b'a ye k'a fɔ ko entre temps u tilala ka a état major des armées o kɔni voilà o kɔni sigira ka ban o dɔnna ka ban o ye burkinabéw ka colonel dɔ ye n'o ye Eric Dabiri ye donc o de kɛra o ye o kɔfɛ u ye bataillon fɔlɔw o ye olu sigi et ensuite bataillon fɔlɔ ninnu sigilen kɔfɛ filananw bɛ sen na olu ma pɛrɛ fɔlɔ mais a y'a jira a ka kuma fana kɔnɔ
voilà min kɛra kura ye o ye bataillon ko kuma ale ni opérationnel. état-major ko kuma ye parce que depuis o kɛra a y'a yir'an na k'a fɔ ko depuis o de kɛra i b'a ye k'a fɔ ko u farala ɲɔgɔn kan sisan u bɛ ka continuer ka fɛn kɛ a kumana fɛn caman kan i n'a fɔ développement ani diplomatie parce que n'i y'a si yɛrɛ kɔnɔna ta k'a lajɛ pilier 3 de b'u bolo objectifs bɛɛ kelen don 3 de ye min ye préoccupation des populations n'o ye jamanadenw ka laɲini ye ale ni diplomatie ni développement olu 3 la donc o kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a bɛ kuma banque d'investissement ko la u bɛ fɛ ka min bila place walasa ka se k'u ka laɲiniw lasabati développement taasira fɛ. Basi t'a la donc Lawale Saka an kɔni y'a ye k'a fɔ Niger président de la transition ou bien protocolement président de la République ale kɔni le 30 novembre ale ye visite d'amitié dɔ kɛ ka si Mali la Mali bɔlen an y'a ye k'a fɔ a sera Burkina mais Mali la min bɔra a ka rencontre de presse la a y'a yira k'a fɔ amitié kɔfɛ ani remerciement kɔfɛ premier bataillon de la force unifiée ko opérationnel e ka faamuyali ye jumɛn o la? ne bɛ taama in bila minɛ min kɔnɔ kosɛbɛ o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw bɛ ka makasi dɔ kɛ tigɛ k'a fɔ ko AES kana kɛ i n'a fɔ CEDEAO ɲɔgɔnw u kana kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka tɔnw ye f'a ka kɛ tɔnw ye jamanadenw b'u yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ ne bolo a ka taama in bɛ bila o minɛn kɔnɔ kosɛbɛ sabu n'i ye lakanako fɔ o ye jamanadenw n'u bolofɛnw ko ye donc ni u nana nin wale ninnu kɛ sisan nɔ a b'a to jamana kɔnɔdenw k'a dɔn k'a fɔ awɔ kuma dan tɛ marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la ko in yɛrɛ kɛra wagati kelen min kɔnɔ ni ma fili tile damadɔ yɛrɛ fana jamana 3 ninnu douaniers fana tun bɛ u ka lajɛrɛ wɛrɛw fana la u bɛɛ ye walasa sanni ni feere ni donni ka bɔ bɛɛ ka nɔgɔya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka ko ninnu bɛɛ ɲɛ u tun ye sɛbɛnkow fana fɔ jamana 3 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a sɛbɛnko dɔgɔya ni ma fili Burkina yɛrɛ ye panko ko la kosɛbɛ k'a fɔ ko visa tɛ ani Afrique jamana tɔw ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a sɔrɔ c'est significatif parce que presque an bɛɛ bɛ CEDEAO la déjà CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ visa ko ninnu fɛn tɛ nka o bɛɛ ye ka hakilina dɔw fɔ an bɛ ka tɔn min fɔ an bɛ ka kɛlɛ min kɛ jamanadenw tɔgɔ la an yɛrɛ ka hakilina tɛ jamanadenw ka hɛrɛ don ne bolo bataillon ko min fɔra a bɛ bila o minɛn fana kɔnɔ sabu n'i ma ɲinɛ fiyewu yanni k'a to Mali ka drone kala bin Tinzawatène jamana 3 ninnu tun ye kunnafoni di dɔw kɛ ɲɔgɔn ma min y'a to an ye terroristes ka daga ba caman ci o min yɛrɛ y'a to kɛlɛ sanfɛ kunnafoni di la an tun bɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ an n'a sɔrɔ Algérie ka wale in ye ngara dɔɔni da o ko la ne bolo nin ko in lateliya kun ye fana Algérie kana kɛ menace ye an ma tugun Algérie kɔfɛ fana Kɔnɔwari parce que n'i ye Ibrahim ka bɔli laban jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a tɛ musalaka yɛrɛ kɛ a bɛ Kɔnɔwari jamana ta tɔgɔ ma k'u bɛ ka jɛɲɔgɔnya ni dogo kɛ ni diinɛ walijugukɛlaw ye donc nin ko in kun ye k'a yira k'a fɔ mɔgɔw la mɔgɔ kelen tɛ gosi tugun ni a b'aw kɔnɔ ko mɔgɔ kelen kɛlɛ don mɔgɔ kelen kɛlɛ tɛ dɛ mɔgɔ 3 kɛlɛ de don. n bɛ se ka min fara o yɔrɔ kan o yɔrɔ la c'est vrai que an bɛ se k'an tɛgɛ sigi o yɔrɔ kan parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Mali premier ministre semaine tɛmɛnen na Nations Unies na ale de kumana à peu près jamana 3 tɔgɔ la a y'u ka taasira yira fɛn fɛn bɛ ka kɛ c'est juste une suite logique an bɛ se k'a fɔ mɔgɔw kun bɛ se ka sigi ni min ye parce que n'i y'a jateminɛ yɛrɛ k'a lajɛ depuis don min na u farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ fɛ ka taa nin de fɛ ni fɛn fɛn nana bɔ o la o tɛ bɛrɛnako ye o ye ko tɔ de basi t'a la donc Isaka kuma bakuruba la ka jamukan wagati b'a fɛ k'a ta an tɛgɛ ma kuma dɔ bɛ bolo fara o kuma la fara ka kuma la mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnna kalanko kalanta kɛra tension ko ni fɛn ninnu bɛɛ fɔra nin kalanta i n'a fɔ san caman mɔgɔ min bɛ ne dɔn bamanankanw ni an ka fakanw lafasali la a kalantan kɛra ɲɛkumu baden kan an ka jigiya caman bɛ yen a ma mafa
an tun y'a jigiya k'a fɔ ko marabagaw ka yɛlɛmaba don fakanw donni na an ka kalanw na sabu n'i y'an ka seko ni dɔnko fɔ an ka kanw fana b'a la jamana ɲɛmɔgɔw ma wale fosi kɛ an ka kan à part u taara structure dɔ dayɛlɛ INSUP la qui n'est même pas fonctionnel pour le moment u ka jateminɛ kuma ka fisa nka wale fitinin ka kɛ u k'u jija mɔgɔ minnu y'a fɔ ko an ka kan ninnu k'u officiali kun tun ye dɔrɔn constitution ka passé u k'u jija u kana tiɲɛ don tigilamɔgɔw ma u k'u ɲɛsin an ka kanw ma. Basi t'a la kanko in Umaru kuma b'i bolo ka. Ne kɔni bɛ se ka min fɔ n fana ta ye à peu près dans le même sens mais kalanko la fana ne b'a ɲini gouvernement fɛ de an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ hali bi u k'a essayer ka u ni enseignants min fɔ u ka se k'o waleya parce que n'o ma waleya o y'a yira k'a fɔ u bɛna école paralyser de an dun b'a dɔn wagati in na wagati in ka gɛlɛn wagati in gɛlɛya tɛ kalanko yɛrɛ dɔrɔn ye an bɛ tajiko gɛlɛya bɛ yen dɔɔnin kuranko gɛlɛya bɛ yen dɔɔnin fɛn caman bɛ yen et puis an bɛ san wagati min fana la école baara ka taa fɛnw ka gɛlɛn gɛlɛya yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ donc je pense que n'a ma ɲɛ ko u b'a fɔ cogo min na kurusi ɲɛgɛnɛ ka fisa n'a jeninen ye n'a ma ɲɛ ko an ye yɛlɛma minnu fɔ n'u tɛ se ka don kalanko la an ka se k'an ka kalan in kɛ a cogoya la ka se ka année scolaire ɲɛnama o de sɔrɔ walasa denmisɛnnin minnu bɛ yen ani mɔgɔ minnu bɛ yen minnu bɛ duguma fan na ka yɛlɛ u bɛ se ka formation dɔ sɔrɔ ka niveau dɔ sɔrɔ cogo min na ne bɛ se k'o kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u kana ɲinɛ samiya ma ban k'u hakili to a la kosɛbɛ sanjiko la samiya ma ban fɛrɛ bɛɛ ka tigɛ walasa denmisɛnninw ka bila à l'abri en cas d'intempéries et autres. Basi t'a la donc an b'an lamɛnbagaw an'an lagɛbagaw ladɔnniya k'aw garisɛgɛ kɛra nin de ye bi dɔgɔkun kibaru kan an b'a fɔ aw ye an tɛ sɛgɛn a la kalan ye fɛn ye jamana bɛ se ka fɛn min kɛ walasa ka jamanadenw koron ka don a sagonada fɛ walasa hakili bɛ mun na olu bɛ se ka sabati cogo min na an b'a ladi an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma hakili la falen na u ka fɛn bɛɛ sigi sen kan walasa kalanko in bɛ se ka ta ba la cogo min na walasa hakili bɛ min na o bɛ se ka don kalanko in na walasa hakili bɛ min na maliko in na o bɛ se ka sabati cogo min na aw k'an bɛn samedi wɛrɛ ka taa 9h la ka taa bila 10h la